ene cɛ ka ɲininkali la n bɛ fɛ ka foli lase an balima bamanankan mɛnna minnu bɛ k'an lamɛn bi an jɔlen bɛ yan an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye son excellence le colonel Assimi Goïta président de la transition ni chef de l'État ale tɔgɔ la an y'an teri Sergei Lavrov n'o ye fédération de Russie jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ministre ye a nana yan nɔ a y'a dɔn Mali ani Russie cɛ baara taabolo minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ma daminɛ bi kabini lawale kabini Modibo Keyita ninnu ka wagati indépendance dilen Mali ma ani Union soviétique wagati u ye baara daminɛ o baara hukumu de kɔnɔ Mali armée yɛrɛ a ye équipement fɛn o fɛn sɔrɔ o nana o baara de kɔnɔ Mali société d'état fɛn o fɛn sigira wagati o daminɛ na donc ani ninnu bɛ baara min na baara kɔrɔ de don mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Russie sigira k'a fɔ k'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ministre o kana an fɛ Mali la a nana fana k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa gouvernement ɲɛmaa ani gouvernement ani malidenw an bɛ hakilina kura de kɔnɔ o hakilina kura ye ko Mali sago ye fɛn o fɛn ye Mali hamina ko ye fɛn o fɛn ye n'o bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali bɛ taa k'o ɲini n'a bɛ fɔ ko diversification des partenaires donc an b'o de baara kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na Mali mago bɛ dɛmɛ min na n'o ye k'a fɔ ko ka kɛlɛkɛminɛnw ani formation di an ka sɔrɔdasiw ma an n'u ye baara kɛ k'o boloda bi bi in na san kelen tila kɔnɔ minɛn minnu sɔrɔla ka di an ka sɔrɔdasiw ma ka opération minnu sigi a ma sigi san minnu tɛmɛna o kɔnɔ donc an bɛ barika da u ye u y'an dɛmɛ parce que u ye courage sɔrɔ ka dɛmɛ kɛ Mali ye mais an y'a fɔ fana an datugulen tɛ jamana si la ni jamana fɛn o fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ye ni Russie b'a di ni teliya ye ni jɛlenya parce que o fana de bɛ fɔ la ko n'a bɛ fɔ tubabuw b'a fɔ ma ko sincérité dɔw n'an bɛ baara kɛ mais u jɛlen tɛ u bolo b'an bolo u bolo b'an juguw bolo donc Russie t'o kɛ olu tilennen de don n'u ye min fɔ n'an ye minɛn minnu san dɔgɔkun de don hali kalo jate tɛ a bɛ na anw bɛ min ɲini o ye de an ka armée a ka évoluer ka kɛ armée autonome ye o kɔrɔ ye an yɛrɛ ka se ka an ka jamana lakana ni an yɛrɛ ye fɔlɔ donc o baara de bɛ ka boloda bi aw yɛrɛ résultat minnu dira terrain kan ko ɲɔgɔn tɛ mais jaabiw dira la donc u nana o hukumu de kɔnɔ an b'o baara la o baara bɛ taa ɲɛfɛ halisa o dɛmɛ min bɛ ka kɛ u ma imposer Mali kan Mali de y'a ɲini u y'an jaabi an ye ɲinini min fana kɛ a wari bɛ bɔ an yɛrɛ jamanadenw ka Mali jamanadenw ka wari de don an b'a san n'o ye mais jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ hali n'i ka wari di i t'a sɔrɔ o bolo donc o ye ko fɔlɔ yɔrɔ ye donc an bɛ fɛ ka n'u ka cɛ ka matarafa halisa a kana kɛ sɔrɔdasi kunda dɔrɔn an nimisi kɔni waselen bɛ an bɛ dɛmɛ min sɔrɔla sɔrɔdasi kunda mais an bɛ fɛ k'a lajɛ sɔrɔ sira yira n'a bɛ fɔ coopération économique an ka kɛnyɛrɛyew bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min an bɛ fɛ ka engrais nati pétrole ni fɛnw k'olu san u bolo ka équipement wɛrɛw san k'a lajɛ mine ni énergie sira fɛ infrastructure chemin de fer baara caman de bolodalen bɛ pour que k'a lajɛ an bɛ se ka sɔrɔ siraw yiriwa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc bi kɔni anw ni ninnu bɛ ka baara min kɛ a baara an bɛ continuer a sira fɛ Mali tɛna yamaruya ɲini mɔgɔ si fɛ k'a fɔ ko an bɛ teriya kɛ ni jamana wɛrɛ ye donc an teri min nana bi an b'a bisimila o hukumu de kɔnɔ ka barika da ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ale ani président Poutine ka barika da u bɛɛ lajɛlen ye président Poutine yɛrɛ ye président Goïta invité ko sommet dɔ bɛ kɛ juillet Afrique ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmaa a y'a ka accord di ko ni Ala sɔnna o tɛ k'ale kɔ a bɛ kɛ donc olu bɛɛ occasion ye pour que an ka se ka an ka baaraw ka matarafa halisa donc o de a kuma fanba ye an ni Russie bɛ baara kɛ mais i y'a dɔn Russie fana n'a bɛ fɔ ma jɛkulu min bɛ Nations Unies n'a bɛ fɔ ma ko conseil de sécurité o mɔgɔ de don jamana duuru minnu bɛ yen ni droit de veto b'u bolo Russie bɛ olu la donc Russie kɔni an k'a fɔ depuis lawale fo bi binkani fɛn o fɛn mana kɛ Mali la Nations Unies la Russie wulila k'i jɔ k'u tɛ fɛ Mali ka tila u tɛ fɛ Mali ka janfa u tɛ fɛ Mali ni yɔrɔ ka bɔn yɔrɔ si donc an bɛ barika da u ye n'u nan'o na vraiment o de ye parce que mɔgɔ si tɛ se ka k'i teri ye mɔgɔ min bɛ fɛ k'i ka jamana tila donc o t'olu ka sariya ye donc u bɛ fɛ an yɛrɛ an k'a lajɛ an ni africains ni ɲɔgɔn cɛ ni solution minnu bɛ yen an ka se k'olu sɔrɔ an ni diɲɛ jamana wɛrɛw fana cɛ la an bɛ fɛ a ka kɛ bonya de kan parce que janfaw de sigilen bɛ jamana in kan bi
k'a fɔ ko an ye droit de l'homme ta dɛ an ye nin kɛ ka nin violer o bɛɛ galon kuma de parce que dɔw de y'u sigiyɔrɔ perdu Mali la u bɛ na cogo ɲini u bɛ fɛ ka siya ko kɛlɛw créer yan nɔ o kɛlɛ kelen mun bɛ ka kɛ yan nɔ u bɛ k'o kelen kɛ Russie fana kama donc o de y'a to an ni ninnu ka teriya k'a fɔ ko commerçant teriya dɔ tɛ o parce que an haminakow de ye kelen ye donc an ye nin reçoit bi an y'a reçoit k'a yira fana k'a fɔ ko Mali an ye pays souverain de yɛrɛma hɔrɔnya de don mais n'an ni teriya b'an ni mɔgɔ minnu fana cɛ an tɛ n'a bila parce que a teriya tɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ kama donc a bɛ ka kɛ maliyɛnw de kama tant que maliyɛnw ka haminata ye nin de ye an bɛ continuer o fɛ k'an ka armée dɛmɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ problème b'an da la jaabi bɛ maliyɛnw dɔrɔn de bolo a jaabi tɛ mɔgɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an dɛmɛ fana i tɛ se ka na k'i jɔ maliyɛnw ɲɛ i b'i jɔ an kɛrɛfɛ de ou bien i b'i jɔ an kɔfɛ Russie y'o jamana de ye u t'u bila an sanfɛ u bɛ fɛ k'an lamɛn k'a dɔn dɛmɛ bɛ se ka taa sira min fɛ donc o de hukumu kɔnɔ an kɔntannen bɛ jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw tɔgɔ la k'an balimakɛ a n'an teri a n'an taamaɲɔ n'o ye Sergei Lavrov a nana a ba ka so an n'u bɛ continuer nin baara fɛ halisa an ka hakilinata ye maliyɛn minnu bɛ n'an kɔfɛ nin baara nin fana bɛ matarafa parce que jamana ka hɛrɛ b'a la donc hakɛto bɛ kuma na aw bɛ jɔn bɛ bɔ kuma kɔnɔ. Sorry, it was. No, I'm sure everything you said about me. Не за что.